سورة التوبة آية كم أن تمشي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى ثلاثة الذين خلفوا إلى آخر الآية. ni haribi an konni aya be Kabu bin Malik rahimahullah ana katto nyugo fulaka kibariyala. قال كاب فوالله ما أنعم الله علي من نعمة قط. كاب كو ألم النعمة عليك أبدا بعد أن هداني للإسلام. على كلام كفي كالي كندا كتا سلامياما أني داتي فوا bi ni minye hijira bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru rabi'u shani hijira sankalonani na bisunyo mugani woro nade miladi nasarau kajjate bafula ani mugani kele sankalotani fulana bisuin beke o foloye ambe dawda bugu masjid razaqo ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. wala salasati alladhina kullifu. anko kabu kakuma uto akwala manne make aleka abadan ala kelen ko fe kale kanda kake silamaye أعجم في نفسي من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ. ko ala kelen ko fe kale kanda ka ke silamai o nema ni o borala ko ala man nema ke ale ka kateme aye cinya min fo cidenye abdo alla akuna kajabutuhu fa ahlikan kama halaka allazina kajabuhu. ko ala ya lekisi na magalon tige cidenye na be halaki komi munu nye galonti ga yewulu halakira chogome. fa inna allaha ta'ala qala lil ladina kajjabuhu hina anjala al wahya sarra ma qala li abi. ko munu nye galonti ge cidenye ko alaye kuma jugur fuya ye kuma fuye kuma min ka juguni kuma be tuma mi alaye wawu jigi. fa qala allah ta'ala ala ku ka kibariyala masamin kurta lendo sayahalifuna billahi ala ko cide ma munun tora keleyin kofe ubina kali awyeni alay ija an qalabutum ilayhim nasa gira kana uma li tuaridu anhum puriku yekutoye fa aridu anhum ekima kobu bolo yerede kanu jateyere innahum irijis mo sobile hunde do wa ma wa hum jahannam awa ukanyon kafo yoroye jahannabade jaja bima kanu yaksibuna ni nye saraye katoma ye bara jugu minke yahalifuna lakum ni munafiqin nunum be kali awye litere daw anhum furaka jew koro fa intere daw anhum naw mu'minu jera ukoro fa inna allaha la yardana alqawmil fasiqina mugo fasiqi ala ko te jey koro
qala kabu ko wa kunna ayyuha salasatu ku ulu mogo sabade tunkera alladhina kullifuna an amru ulaika alladhina qabila minhum rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina halafu wa bayahum ko kide nyewlu mogo saba ani mogo munun tora kele kofe nu ye ujura fo kide nye kakkali kide nye lahidu nyogonya wastaghfara lahum kide nye ya fadeli kuye wa arja rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana hatta qada Allah fi ni aw mogo saba kide nye aw ka ko to kofe fo ala yere ka kiri tege an ka kibari ala to nunu aye uluka kalilu minawiye ko lahidu lonya kala ya fadelu ye me aya jigine ala kulu ye jahannaba dunkawde ako mo sewule ndero jahannaba dewndero ako wala salasati alladhina kullifu ako laysa taqlifuhu iyana wa rijahu amrana alladhi jakara mimma kullifuna bitaqallifuna lilqadi kabu bun maliki yere fule ka kullifuna min fule kullifu min fule aya kono ayere de bake ko tafsirane ako akorote ko ulu tora kele min kofe ko kullifu nkoroto yede ko kullifu nkorode inma huwa amman halafan lahu wa tajara ilayhi fa qabila minhu mana alaye uluni mogo ka ko bonyogo nkoro aye ulu ka ko to mogo ka ko kofe mogo munun kalilaye kullifu nkoro yode wala salasati alladhina kullifu nyetubu ke mogo sabaye mogo sabami ni awuyo oto ujurato munu munafaqi munu kalila aye mogo sabami ka ko to uluta kofe ko ala yere kana kiri tiga uluka kibari ala nyetubu ko ulu fanay kullufu nkoro ninde kullufu nkoro te mogo sabami tora kele kofe aye mogo sabami ka ko ni jama to ka ko bonyo nkoro de o mogo sabami yere nyetubu ko ulu fanay to bun kasiriye ni fo ako ayeni hadisa fo ako haja hadisu sahihu anyi kabu ka hadisa jammin fo ako ni hadisa sahalende sabitun hadisa sabatilende do muntafaqu ala shihatihi ko buhari muslim benna hadisa sahalila arawahu sahiba sahih al-bukhari wa muslim ako hadisa sahalen tigi fulai uye hadisa mbo buhari muslim من حديث جهري بالنحوه جهري ده حديثي مفلان نيني نيغوناي بخاري مسلم كونو فقد تضمن هذا الحديث تفسير هذه الآية الكريمة بأحسن الوجوه وأبسطها كو كابو كحديث من فلان ني كو علي ده ين آية توشير اني توشير تشغو نيمانا اني توشير فيسلي كافيساني وكجا urowiya an khairu wahid min as-salafi ko ya amafila kabo mugo bolo sarafu la hali mugo kelente fi tafsiriha ni ayat tafsirila ufana ni hadisafu wa qawluhu fasammu arajulayn shahida badri ako kabu ye kuma min fu hadisain kono ko ye mugo fula min shari'a badri keleina qila innahu qata'un min zuhri ko o kataw bora juhuri de fe ka fo kabu ko ayi mogo fula minye badri keleinke ko o kataw bora hadisa ma fula bagade folo minye juhuri fa innahu la yurafu shuhudun wahid min hawla salasati badra ko pasge nim mogo saba min fule ka fo hadisa in kono ko adonente ko nunun do la kele siye badri keleinke yaro kabu yere ya atafu akwa le mata badri kelena donc bun kasiru ko donente mo bolo ko nim mo saba dola kele ko akele ko nim mo saba min fulene ne ko ma do mo bolo ko akele sere la badri la mana saba sima badri kelenke ne kabu kakku ye kuma min foko kabu ko ay mo fura fonye mo fura min sere la badri kelena o kataw bora juhuri defe min ya hadisa mafula ولما ذكر تعالى ما فرج به أن هؤلاء الثلاثة من ضيق والكرب من هجر المسلمين إياهم تمام على دغم من تنبن نمو سبكا ni ala ya bo'uka ni geleya min tumbuka min yaka silama ku datige wala tumami ala ya obo'uka min tara sun bi duru nyogonama una tilew
وداغت عليهم أنفسهم أنهم كرلونا وداغت عليهم الأرض بما رحبت دوغو كلنا كفر أكرلونا أي ماشياتها كفر دوغو كلو كفر أكرلا نونونا فصدرت عليهم المسالك والمذاهب تايرو أني دونيرو أبيد تندا تغرا نونوني فلا يهتدون ما يصنعون مutaro ubem minke kono na firi boro fasabaru li amrillah usabarila alaka nyamar kankoro wastakanu li amrillah iyuka kudi alama ku yere sagi kata alama wasabbatu usabatira hatta faraja Allah anhum bisababi sidqihim fo ala yere nana gele ya buka nuka cinya fo sababu ye alaka cidenye fi takhallufihum ukakele ko fe tolila وأنه كان عن خير أجر نمو سبك كلام ومتى كلام من يوتورا كلام كوفي من كيف أما كانوا أجرين فأوقبوا على ذلك هذه المدة ودياتو على يولا جابا ألو جنغا كتا ننشو بي دورين كونو أنوتي ثم تاب الله عليهم وكوفي على نانتوبو كويه فكان آخبة صدقهم خيرا لهم وتوبة عليهم وكتشنا فل لبان كيروما هيراي وكتشنا فل لبان كيروما مونيه توبو دونك ودا تومبي ساغي كتا ايما الاكو ولا ثلاثه الذين خلفوا ني على يتوبو كمغو سبا من نايو كاكو اني منون تورا كله كوفي جماعتو ايو كاكو بونيون كورو kulu ka ko to kofe ne ala nana tubu ke ulu fanai hatta ida dagati alaihim al-ardu fudu kolo korolula bima rahubati dugu kolo na kayur walimbe akorola nim mo sabala wa dagati alaihim anfusuhum uyeren nin korolula wa jannu ne uyeret dan kanera naye alla malija min allah illa ilayhi ko sembe yere sute ni mo bese ka sembe o yorola ni be kisi ni ma sembe ala yere dema ويرو يودو ويوكا كوسم علما ثم تاب عليهم ليتوبوا وكف على يتوبوا دايل ويه فروكا توبي ان الله على هو التواب الرحيم علي مغوكا توبوا من بغده عليهن بغده مغوكا توبوا كفا كجون توبوا كفا ابي الله هن كيلا نيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين يا أيها الذين آمنوا تما من نونون كتوبوا نانا تنفوه لبان كيرو مهيريا اللبان كيرو متوبوا على يمؤمن بيوله ألاكو يا أيها الذين آمنوا أكو مؤمنون أو من لمن على لمن حقيقة تقوا الله أيسر لنا ala ya unyamra minya kake aya fatanya ko minna ka to wa kunu ma sadiqina aye ke kafara cinya tigude ka ayi asdugu wal jamu sidiqa aye cinya fo akake cinya fo lai wa takunu min ahlihi akake cinya dunke wuye wa tanzu min al mahaliki ni mugo min kera cinya tigiye cinya fo bagay ikera ewa cinya tigiye ibe cinya de nyine kafo ibe cinya de nyine kake ibe kishi halakil koma cinya foli ni cinya keli be hada maden kishi halakil koma wa yajalu lakum farajan min umurikum makharaja ni mu'min ko mu'min kera cinya fo baga da na ke baga ikakko ala be ewa foni de dima ikakko la ka boda dima ikakko la ibe koko la be boda dima ayake kafurci ya baga kwa don bal munanyin nin fana famu nin qur'ana aya kono ya alam ma fu hada made jama be yuromi ayake ako cinya be yuromi ayake kafara cinya tigude ka ke cinya folai ke cinya ke bagay cinya dunke be yuromi farawuluka tuma mi kabu ye nyinin kalike yala mo wore ne ta nyuguna ke wa ko mo fula ufana ya fo kuma ya fo chogomi ci de nyu jabi kuma yi jabi chogomi tuma mi ci kabu yado ni mo fulay mo nyuma ude cinya fola ude afara luka ube kisra donc wala ko hada maden ka ke kafara cinya tigude ka
cinya jama be yoro yo o dogo yara cogo hari ni ala y'u la jarabi tanka sabalira sabatira komi ni mogo sabata kera cogo min ala ka dɛmɛ bɛna aw ma a bɛ koro min a bɛ degun min a bɛ bɔda sɔrɔ mais jama o ye waya tɔ min ye galon fɔ mɔgɔ bi segini kɔ aya jiginna ala y'u bɛɛ halaki ko a bɛɛ bɛ don jahanaba de kɔnɔ ko muminu kana so jɛw kɔrɔ dɛ ko muminu ka baw ma yɛrɛ de u kana jɛw kɔrɔ ko mɔgɔ sobilenw de don k'a akida sobilen de don munafiki de don k'u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan jahanaba de kɔnɔ mais mɔgɔ saba in kisira donc n balimaw kisi diɲɛ kɔnɔ kisi lagara jama fo farati tɛ koyi tiɲɛ jama k'e ka fara olu de kan hali n'u ka dɔgɔ tiɲɛ de ɲini k'a fɔ tiɲɛ de ɲini k'a kɛ tiɲɛ tigiw bɛ yɔrɔ min far'u kan hali n'u ka jama ka dɔgɔ hali ni lajarabu b'u kan tant que u bɛ ala ta kan u bɛ tiɲɛ de kan a laban o laban ala ka dɛmɛ bɛna olu de ma jama wuyuwaya min bɛ nkalon kan laban ala b'u lamaloya ala b'u lamaloya ka kɔnkɔ las'u ma diɲɛ ɲɛnama kɔnɔ n'u m'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i b'u ta sɔrɔ lagara ala kan kisi nkalon jama ma nkalon fɔli nkalon kɛli ka fara nkalon jama kan ala kan kisi a ma o de y'a to a nana abudulayi ibn masidu bolo ala ka jɛ ka bɔ a ma a ko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ala ka ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan alaykum bisidiki ciden ko n baw ma a ye tiɲɛ de fɔ dɛ a ka tiɲɛ kɛ fa inna sidika yahdi ila albir parce que tiɲɛ bɛ hadamaden bila ka taa hɛra de ma wa inna albirra hɛra fana kɛli yahdi ila aljannati a bɛ mɔgɔ bila ka taa aljanna de ma wala yajalu rajul ciden ko mɔgɔ tɛ wuli yasduqu ni bɛ tiɲɛ fɔ wa yataharra sidika ni yɛrɛ bɛ tiɲɛ de ɲini wagati bɛɛ ka k'i ka kɛwale ni ka fɔta ye hatta yukutaba inda allahi siddiqa fo ala bi tɔgɔ sɛbɛn tiɲɛtigiw la wa iyyakum wal kadiba me ciden ko mbaw ma ya yɛrɛ kɔlɔsi galon ma dɛ fa innal kadiba yahdi ila fujuri galon bɛ hadamaden bila ka taa baara juguw de ma wa innal fujura yahdi ila nar baara juguw fana bɛ hadamaden bila ka taa jahannama tasuma de ma wala yajalu rajulu yakjibu mɔgɔ tɛ wuli n'a bɛ galon tigɛ o yataharra al kadiba n'a yɛrɛ b'a kɛ ka galon ɲini k'a fɔ hatta yukutaba inda allahi kajaba fo bɛ a tigi tɔgɔ sanfɛ ala fɛ ko galontigɛla donc hadamaden k'i yɛrɛ kisi galon ma k'e tiɲɛ fɔbaga de k'e a kɛbaga de k'e ka fara tiɲɛtigiw de kan i yɛrɛ kɔlɔsi galon fɔli ma e yɛrɛ kɔlɔsi galon kɛli ma i yɛrɛ kɔlɔsi galon jama ma ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ala musammin kortalen do munun tora ciden kofe nu mata kelelan ciden nofe ala bake ku jalaki tabuka kele munun taro tora ciden kofe madina ni mata tabuka kelema anin burusu dugu munun be madina kerefe nu mata kelela u tora ciden kofe madina ala bake ku jalaki ala ko ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rab ala ko man kan madina dunke ani burusu dugu be madina kerefe aman ka awye an yatakhallafu an rasulullah sallallahu alaihi wasallam aman ka uye u katto ciden kofe kelela madina dunke madina kade ube burusu dugu munun be madina kerefe aman ka awye au katto ciden kofe kelela wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi nunun kanu u yɛrɛ kanu bila ciden ka kanu ye e ka to madina e bɛ lafiya min na i ko kanu ka tɛmɛ ciden ka lafiya kan e ka sira sɛgɛn ye k'i ka lafiya kanu ani ka nɛɛma kanu ka to dugu kɔnɔ ka tɛmɛ ciden ka nin kan
amanka au kanninke amanku ku yere kun kanu kateme ciden kanninka zalika o sababu ye munye na manka madinanka ube madina burusu mogo nauman ka to ciden ko fe kelela amanka aka yere kun suganta aka yere kanu ciden ninka munna bi annahum la yushibuhum jama'u pasika ufule na tara ciden no fe kele yoroina minugo sita usro wala nasabu shebe sita usro kele yoroina wala maghmasatu fi sabilillah kungo sita usro ala kasirai na jahadu yoroina wala yatauna mawtiya atejo jo yoro sila kele yoroina ya khijal kuffar jo yoro min nabi kafiru ladimi o yorola wala yanaluna min aduwin naila aw tafui suru kabu jugufe akerasa aw de sera jugu ma ku faga sawa akera sawa jugu de sera aw ma kaw fagawo o fingo fembeke ateke dansade illa kutiba lahu bihi amalun salih ala ba be sababu ye baranyumade wala aw kan ka to ciden ko fenni nawa na tara ciden ko fe kele yorola minogo baw soroye sege baw soroye kungo baw soro ala kasirala abi jo yoro la pour ka kafiru do la dimi kafiru te foy ke awla jogilini ani fagalila illa kutiba lahum bihi amalu salih fo abibe sebe awye baranyumade inna allaha ala la yudiyu azra al muhsinina mugo yem nyumay ala ti ka barajiciya ala te mugo nyuma sika barajiciya donc ala ye munun tora ciden kofe nu mata tabuka kelena madina kamula madina burusu mogola ala yu jarabiya ku tumanka ke parce que nu tara kele yoroina mi nogo bi min busoro shege mun busoro be wa kungo min busoro ala kasira law ube jojo yoro la ka kafiru la dimi o ube jugu be fengo fen kulaw abebe sabu ye baranyumade ala te mogo nyuma shika barajiciya ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون الله بافو مسمين كورتالين ولا ينفقون هؤلاء القجات في سبيل الله نينجا هدو كلاو على قوتين نفقة ستين نفقة على كسر ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة وتن نفقة سين نفقة على كسر الله من كدغو دوا وبن من كبو دوا ولا يغتون واديا وتدنا ستيغي وتكو ستيغي إلا كتب لهم فألا بسبو يدي ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون pour ala katu sara utumbe bara nyuma mununke ala katu sara uka bara nyuma wala abebe sabu yede nafaqati fiti nafati kumbaba wala yaghtawuna wadiya ay fi shayri la al-a'dai utiddinga sittige ukata mala kata jugufe illa kutiba lahum wala mu yaqulu ha huna bihi ala ma foye illa folo la aymin fo kofe ako illa kutiba lahum bihi wode ma fo kofe wala yanaluna min aduwwin nawila illa kutiba lahum bihi amalu salih bihi de fora yorola mais bun kasiri ko lamu yaqulu ha huna bihi ya anna hadhihi afwalu sadirati anhum parce que nimbara u bebo u yere de la foro nunu ala yere de bo olla shauma min munun fulen nunye nimbara u bebo ulu de la ulu yere de be nunun ke wadi yato alama bihi foya aqul liyajiyahum Allah ahsana ma kanu ya'malun amma fo liyajiyahum Allah bihi parce que bihi fora yoromi ko munun fora ala yere debu uke uboluka ulu shekotola ni ko munun fora ya ulu yere de yenununke wadi ato bihi ma fo ne yorola لأن هذه أفوال صادرة عنهم بس كن بارا نون بورا ولو دفع ولهذا قال نند كسو ألاكو ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون كو ألا بنو سرا ويبارا نما منونك ألا بنو سرا نوكا بارا نما ويه وقد حصل لأمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه من هذه الآيات الكريمة
hajjun wafir wan nasibu ajim mu'minu nyema usman ibn affan ni ayala anin ayenni yurabbasu ni ayala وذلك أنه أنفق في هذه القجوة نفقات جليلة ولأموال جليلة بس عثمان بن عفان نين كلام فلان وافو نين كلام دم قجوة الأسرة جيش الأسرة كو كلام كلامبا تبوكا كلام ونين كلام عثمان بن عفان أين نفقات تشامان دك نين كلام أنين نفلو تشاما أنا عبد الرحمن بن سمرة بولو أقول جاء عثمان رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم ب1000 دينار في صوبه عثمان نين كلينا تشيدن كو اي كلين دمي اي نين جهادون دمي نين جهادو كغله ده عثمان ني دينار باكله ده نانا كفينلا دينار باكله انا نانا كفينلا كادي تشيدما حتى جهاد النبي صلى الله عليه وسلم جيش الاسرات ko ciden kan nin kelemi nu kwama jaysal usrati ko ciden ka kelay labbenay qala fasabbaha fi hijri nabi sallallahu alaihi wasallam ako ani dinare bakele nale aya bo ciden ka fini kono ciden senka faraitu nabi sallallahu alaihi wasallam yuqallibaha bi yadihi abdurrahman ibn sumarta ko alayya cidenye abake ka sanu nyelemani aboloy wa yaqulu ciden bafo ما در ابن أفانا ما أمل بعد اليوم أكو أفانا دي بيت منهم كفنا يبارا بارا كدينا لا جنوبو ديرو وتا تورو تغني بي كفنا سمانا يفهمو فين كدينا لا ألا تا تورنا يتغني وتا تورو ويرددها مرارا كيدن ساغرا كان نفوك ساغي ساغاكا ما دار ابن أفانا ما أمل بعد اليوم ما دار ابن أفانا ما عمل بعد اليوم أفانا دنك بيت منن كوفي نا يفهمو فينك بارا بارا كي بيت منن كوفي وبارا انتا تورو تغني التورة تشاما وقال قتادة في قوله تعالى ولا يغتون واديا إلا كتب لهم الآية ما ازداد قوم من أهلهم في سبيل الله بودا إلا ازداد قربا من الله قتادة تكون آيات توصيل أكو جهد كلام وبيتا كما بولي كو كدنبا يالا كتالا كسرالا كو أبو جري على ديالها أبو جري على ديالها كتا وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون وما كان المؤمنون لينفروا كافة ni aya de bayira ko jihadu ya fardun kifaya de ni jamakulu do joranaye abinna kabo toka jihadu be ke fardo ayni yoro damadero yoro folo ni silama nyema jihadu nyema yabe momin bolo silama be ka nyema na ko momma ke ekere kere akarasa boy kata jihadu la jihadu kere ka fardo ayni cogoya fulana ni kafiru nana bi silama jamana kade ube kafiru nana bi silama duguka ka fere ke kamunyoni ka bwanka jihadu kera wajibe be kan yorola kera fardu aynu ni yorola ni yoro fulana yoro sabana ni mu'min tara jihadu keneka e sera jihadu keneka silamu ka safafule kafiru ka safakure jahadu kera ema fardu ayni bolilete dagye ja koy be jahadu kere sa akeri ma fardu ayni ni nyoro sabana yoro nanina ni jahadu mina mimbe ankan ka barake ni mina nye jahadu yoro la ne mugo sitise ka barake ni o mina nye ni ete fo o mina ufana ka barake jahadu yoro la de jahadu kera e ka fardu ayni donc jahadu be ke fardu ayni mugo kan yoro nani de sino jihadu ya fardun kifaya de ala fule ko de foya ala ko amanka mu'minu ye u be kabbo nyogon fe kata jihadu la shiya tele o manka mu'minu ko ke falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatu lawla kullu mun halla ala ko hari jamakulu be
jama do ka bo awla liyatafaqahu fi din wa liyanzuru qawmahum idza rajaw ilayhim la'allahum yahjaruna donc ala ko be kana bo ñon fe kata jahaduna de mu'minun ni jahaduna na ayati la fulay jama kulu do ka soro awla ulu kato dugu kono jama kulu do o kata jahadu yorola minnu mata jahadu yorola nu be dugu kono nu lu bake ka kala ka dina kala ka kalanke ka famuke nu ye min kala k'u to dugu kɔnɔ ni jahadukɛlaw sagira kana olu ye minnu kala jahadukɛlaw kɔfɛ u bɛ u la kala u ka mɔgɔw la jahadukɛlaw o de y'a to a ko min kulli firqatin minhum ta'ifatu liyatafaqahu fi ddin donc liyatafaqahu fi ddin minnu bɛ to so kɔnɔ minnu bɛ to dugu kɔnɔ n'u ma taa jahadu yɔrɔ la olu pour olu ka faamulu kɛ diina la wali yunziru qawmahum unu kan mɔgɔw fana bagabaga ija rajaw ilayhim n'u ka mɔgɔw sagira kana uma ka bɔ jahadu yɔrɔ la unu bagabaga u ye mun kala u kɔfɛ u n'a lakala u ka mɔgɔw la la'allahum yahjaruna o na kɛ sababu ye u ka mɔgɔw fana n'u yɛrɛ kɔlɔsi wagati bɛ n b'a fɔ ko aya min bɛ suratu tawba kɔnɔ a ye dɔɔni ɲini ni jahadu kɛ aya kelen ye nin yɔrɔ de la ni aya in de don Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ninnu taara ni aya de nɔfɛ ni ala ko jahadukɛla jaka dɔn yɔrɔ 8 jahadukɛla fɔru u la bon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ninnu ko ni aya kosɔn ala ye jahadu ni dɔɔni ɲini kɛ aya kelen ye donc ko dɔɔni ɲinini fana bɛ komi jahadu de donc an bɛ jaka di dɔɔni ɲinina ma ni dɔɔni ɲinina min nana an ma ne ye kalanden de ye n b'a fɛ k'i n bolo bɛ fɛn bɛɛ la ka taa kalan kɛ mais se tɛ n ye Ibn Semir rahimahullah bɛ Ibn Taymiyyah ka kuma in sɛbɛntiya Masarifu Jaka a ko an b'a fɔ i bisimila ni dɔɔni ɲinina min nana ma kalanden ne b'a fɛ k'i n bolo bɛ fɛn bɛɛ la ka taa kalan kɛ mais se tɛ n ye musaka tɛ n bolo ni jaka b'an bolo an b'a kɛ ka tila an b'a fɔ bisimila i ka kalan musaka bɛ ye san mumɛ i ka kalan musaka bɛ joli ka taa i bɛ kitabu minnu san i ka bikiw i ka nafagati i ka kalan a bɛɛ bɛ joli a ko n'i y'a fɔ an b'a ta jaka la k'a d'i ma parce que dɔɔni ɲinina ni ale ye dɔɔni kalan a y'a faamu a y'a dɔn ale bɛ mantɔn bɛɛ dɛ a bɛ mantɔn bɛɛ dɛ donc dɔɔni ɲinina sen bɛ jaka la jaka bɛ ta ka d'a ma mais ko ni mɔgɔ dɔ nana ma ne b'a fɛ k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ la k'a kɛ ala batola ye mais n b'a fɛ se t'i ɲɛ a k'i n dɛmɛ o ko an b'a fɔ ewa taa i ka bato kɛ i yɛrɛ bɛ se ka baara min kɛ i ka baara kɛ k'i yɛrɛ balo an tɛ se ka jaka d'i ma parce que batokɛla e b'i yɛrɛ kelen pewu de i b'i yɛrɛ kelen pewu de i ka baraji n'i ka fɛn bɛɛ bɛ da i yɛrɛ de la mais dɔɔni ɲinina ka hɛrɛ bɛ bɛɛ de kan a tɛ ko kelen ye o de y'a to n ko Ahmadu bun Hanbali delila ka ɲininka ko cɛ dɔ a bɛ sali a bɛ su a bɛ itikafu kɛ Ahmada yala o de ka di ye wa ou bien min bɛ kuma bidiya mɔgɔw kan o de ka di ye Ahmadu bun Hanbali ko a ko min bɛ kuma bidiya mɔgɔw kan de o de ka di ne a ko parce que min bɛ sali a bɛ sun a bɛ itikafu kɛ a ko o b'a yɛrɛ kelen pewu de a ko mais mɔgɔ min bɛ kuma bidiya mɔgɔw kan ko o bɛ silama bɛɛ de ye a ko o de ka wusa salibaga ni sunbaga ni itikafubaga ye parce que ale bɛ silama bɛɛ de donc min ye dɔɔni ɲuman ka ɲini balimaw ala n'a ye ni jahadu de kɛ kelen ye et puis jahadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni dɔɔni tɛ koyi ni dɔɔni yɛrɛ sabatilen da ɲuman t'i bolo n'i ko i bɛ jahadu kɛ dɔrɔn i bɛ kataw i bɛ taa ko dɔ kɛ min man ka kɛ jahadu yɛrɛ kɔnɔna la donc jahadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ a ɲɛ ma ka bɛn sababa ma ka bɛn ala ta ma ka bɛn ciden ta ma ka bɛn a ma komi sarafu tun b'a kɛ cogo min fo dɔɔni de ka sɔrɔ i bolo o de y'a to ala ko bɛɛ kana taa jahadu la dɔw ka taa jahadu la dɔw ka to duguw kɔnɔ olu ka kalan kɛ ka faamu kɛ minnu taara jahadu la n'u nana a b'u lakala k'u lafaamu ko bagabaga furu na sira ala ɲɛ يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة
واعلموا أن الله مع المتقين. أمر الله تعالى المؤمنين أن يقاتلوا الكفار أولا فأولا. علي المؤمنون يا مريا كوكا كافر كله أولا فأولا. كدامنا فلولا وكفي ni e ko ibe jahadu ki be keleke ite bo kata mogo jan kele folo kasoro al adu dakhiliya e yere ka jamana kono yere ka dugu kono kafiri bi bolo ye folo ma nya sorala aman ka ko be boy be ta keleke yoroja kele be damina de ini kafiru ka suru kata chogomi kele be damino chogo de la kata ala ko ya ayyuhal ladina amanu mu'minun قاتلوا الذين يلونكم من الكفار. كافرون منهم باو كرف فلو أيه ولو كله. كافرون منهم باو كرف بيشلم باو ما فلو وباو كرف أيه ولو كله فلو. وليجدوا فيكم خلجة. ولو ده كجليا سورة أولا فلو كافو أكجليا كجلي. ولو ده ولو فلو كود ودو أولا فلو. وعلى ما كادو أن الله مع المتقين. أكادو كله كنونا لا أكنا سرا كنا جرو. ناي على كسرتو دافا كسرة على ني أكادو كو على فرلم على ني سنا بعدك. الأقرب فالأقرب إلى حوجة الإسلام. على كو كله كده منون كإسلامه كم مرة لا ولود كله كتقولون. ولهذا نند قصو. بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتال المشركين في جزيرة العرب. kide nya ka jahadu damina de arabu yere kan mara la foro mushriku munum be kide nya ka kele damina ulu de la foro falamma faraga minhum tumami kide tilala ulula de wa fataha Allah alaihim makkah wal madinata wat taifa alaihim makkah dayile kide nya kan madina dayilaye ka taifa dayilaye ka yemani dayilaye ka yamama ta dayilaye wa hajara ka hajara dayilaye ani qaybara أني هدر موتي وخير ذلك من أقليم جزيرة العرب أني نوننا نغنون عربو كم مرد دغو منون بين ودخل الناس من سائر أحياء العرب في دين الله أفواجا عربو كم مرو طولا مغو كيرا وبي غرف دو دينا كونو تما من نكيرا سرا في قتال أهل الكتاب عربو كم مرد تما من كيدن تللا ولا ري أتللا ولا uluka kele banna uka fanga banna bo kide nyanye shi kitabe dunko ka kelema fatajahaja li khajur rumi alladhina hum aqrabu an-nas ila jazirati al-arab kide nya labbe ko beta urumen kele parce que kitabe dunko to fana la ulude ni arabu ka sur maraka suru kateme toka kide nya labbe ko beta urumen kele وأولى الناس بدعوة الإسلام أيادو ونفلو للإسلام يدعوة ككفرو كتممون بوكوفي لأنهم أهل الكتاب بس أولو الكتاب الدنكودين فبلغ تبوك ثم رجع لأجل جهد الناس وجد بالبلاد وديغ الحال مكيدي سيلي تبوك سام أيك كلم من تقوى بتا أرمين كلم أسيلي تبوك وآيا أساجرا أما كنتني كتا parce que wakati geleya bele bare tumbe geleya e mogo soro ani degu tumbe dugula kosobe tiden sagira o yasir wakati ka gele kosobe asagira wajalika sanata tisya min hijrati sallallahu alaihi wasallam o kera tiden ka hijra sankono tonade tabuka kelen summa istaqalla fi sanati al-asirati bi hajjati al-wada'i o ko fe tiden solarani hijra santana tiden solarani sarankani hijunya aya ka hijul laban min ke nuba fu sarankani hijun summa ajalatuhu maniyatu ukofi saya yasro salawatullahi wassalamu alayhi ba'da hajjati bi ahadi wa 80 yawma kiden ka hiju kofe ni ewa tile bisegi don bisegi ani kele o kofe dro kiden fatwa aka hijul laban kofe ni tile bisegi ni kele nya فاختاره الله لما عنده على يكيدن سوغانتيا كتا يرما كتا فيما من بي على يرفي وخام بالامر بعده وجيره وشديقه مغو جوراني اكوفي ني كويا اكوفي مينيا كمينيسريه مينيا تشنيا تيغي ولي خليفه وخليفته اني مينيا تشيدن كخليفاي
abubakar siddiq radiyallahu anhu o jorani koye ciden kofe wa qad mala dinu maylata ciden fatule abubakar kele kalifaye dina jengena doni kadan anyen jafila a tora doni de yere dina yere ka boli kata fasabbatahu Allah ta'ala bihi mais ala ye dina yin sabatini abubakar ye ala ya sabatina fa wattara li khawaida abubakar min ye pied aya pied in turu wa daima ani ewa silamiya be jomununka wa raddan sharida dini min tum ewa mbolila ko abe ewa boli ka bo dina kono abubakar ya be sagi ayu sagi kana wa huwa rahim ayi sagi kana kasurati sagola wa radda ahla iridati lil islam mu'minun murtila ka bo silamiya kono abubakar yu sagi kana wa gaja jakata mimman manaha min tukhami mu'minun fendom bali munun ye jakka dili bali abubakar ma ay jakka minula wa bayyana li haqqa liman jahilahu min filila tiyama abubakar tiya bangiye wa adda anir rasuli ma hamalahu awa ciden ye doni min daka abubakar ye o doni aya jigi aya di ciden ya bila ka cogomi aye doni nati a cogola abubakar siddiqi tumami ciden fatura bun kasir bake ka munun gorbari fo mogo do sorola kulu tumbe jakadi ciden yere de ma ko ciden yere fatulen ko be kute jakadi mogo ma abubakar siddiqi ye sebo fara nyogon ka wa ko munun fule ka ba ka jakadi ne bu kele de koy mbu faga umar ibn khattab ko mbu faga to ko de ciden ko de ko ala ya le nya mariya kam mogo kele de fo ka fo la ilaha illallah nunun be la ilaha fo be sallu be su ambu faga to de ka la ilaha tuda abubakar siddiq ko wallahi mogo jakadi ni salli ko ebe sallinte jakadi akonni mogo nunun bo nyona nabi faga ako ala ko qur'ana kono wa in tabu wa qamu salatan wa taw zakatan faqallu sabilahum ako ala yufula de fo ala ko nu tubira uye sallina ta tugula uye jakabo ayubira aya wore kono fa ikhwanukum fi din wala kabal mawdu dinala akoni mu'min ko ne mambe sallinte jakabo nabi fa umaru ko alayya de abubakar kan dusukun ferla kata fagalima anana ye fana ode cinya fana shebo be farala abubakar siddiqa mani jakka munu nye jakka imbali yu kele uye jakka nati mogo tu murtila kabo dinala waya soro cide sana ka fatu aye kolo bule do fara nyogon ka jama do fara nyogon ka ku ulu ci ko ulu kata kelela urumi ka usama ta bunje da sibe santani duru ko ke drapotige usama tana ka jama bora madina duro uma hari madina kungo konona bila ciden fatura uye ci bila katuma ko kasage ko ciden fatura usagira kana kuma mi suturali kera abubakar shiri kera khalifaye wa ko usama ta ilabbe ini ka kere bolokata sebo ko abubakar ma itenin kele imbola parce que urume mbe choko me ambe bado jama mimbe ube kele do choko mi minabu bolo choko mi bo antenin kele imbola ci dem fatura abubakar ko ay akonin kele inte bola de ko ni kele inte bola usama takadogo santani duru den ka drapeau di oma ni jama ci de nyerete balola ko kata urume musegere usama ta connaissance akoy ci de nyere ye drapeau misire kadi ni manne ko fale akote ko nunun betan nin kele kede o ku be fagaye kanan faga madina ya nin kele te bola de ci de mbolote drapeau sir ko ne bo foni atekede o ku faga urume ko faga kanan an to be fagaya abeta de usama tana ka kele bora utara ja kungo kono mo kata burusu mo kata ja mo chaman yire tum murtila ka bo dinala
bon abe do hakilila ciden fatura an ka sage ka tanka kokoroma nu ye usama tana ka drapona ka jamaye uro ba fo ja ye to a kofe koy ni mogo bora nunun bi fa munun tum murtila usagira kado atumbe munu hakilila usabatira uka ye ta kofo de ni mogo bora dina la nunun bi fa koy usabatira dina la afule ko odefo abubakar siddiq asabatira ako o kofi ayem munke summa sara fi tajhij al-juyush al-islamiyya ila urumi abadat as-sulban ako kofi abubakar siddiq atora ka kele bono labbe kata urume unkele munu nye kurabato lawiye kura wa ila furs abadat an-niran abubakar kera be kele bono ci kata furse fanama munu be tasuma bato ففتح الله ببركة سفارتها البلاد أكننا بلا تيدن كفي وسببولا وهيرا سببولا أيدو جامان دي دايري أبو بكر سيكاكي سلام الدوية ورغم أنف كثيرا وغيسرا أي كثيرا كجمان نون تركي أي قيسرا كمون نون تركي ومن أتاهما من الإباد أني جون جو تغرى أولوكو أبو بكر سيرا بما وأنفق كنوجهما في سبيل الله kisra kanna folo kaisara kanna folo abubakar tara bemina kana benna faqati islam yasirala kama akhbara bi jalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam komi ci danyira ya fotukun wa kana tamamu li amri ala yadi washiyahu min badihi wa wali ahadihi abubakar fana talen kofe ko to timme baga kera jonye abubakar ka washi ayo washiya ke ani ayo wali ahadi minke aka ko sembe minna fatulen kofe الفاروق الأواب شهيد المهراب من عمر من يتيان قالوا فرق بونيونا عمر من باي رسالة كتالما عمر من مهراب سيد سوى أبي حفصي هابا حفصي يجوني حفصة أبو حفصي وبدوبا فدندو تركو حفصي أبو حفصي حفصي فا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب لك جيكا بوما parce que anko ni yoro fana la silamiya nyema sigi togo dama dogo de don afolo yemunye ahli al-hal wal aqd doni ke baga munum be jamana kono doni ke baga munum be hakili mawde do doni ke baga wude do danna maya mawde do aliya sariya baga wude do ni ulu farala ɲɔgɔn kan k'u ka hakilina kɛra kelen ye mɔgɔ min na ko karasa an dalen b'a la ka kɛ ɲɛma ye o bɛ kɛ ɲɛma ye silamɛya sariya ka ɲɛma sigi cogo fɔlɔ filɛ ahalil hali wal aqdi minnu bɛ kow siri k'u fɔni dɔɔnikɛbagaw de don mɔgɔ ɲumanw de don danayamaw de don alaɲɛsiranyabagaw de don ni ulu hakiliw y'u hakiliw fara ɲɔgɔn kan ko mɔgɔ min ka kɛ silamɛw ka ɲɛma ye silama ɲɛma sigi cogo fɔlɔ filɛ cogoya filanan walil ahadi e min ye kalifa ye i saatɔ sani ka fatu i ko ni ne sara karasa ka kɛ ɲɛma ye n kɔfɛ ni e sara o tigi bɛ kɛ ɲɛma ye kɔfɛ u b'a fɔ o de ma ko walil ahadi i kɔfɛ ni i ka ko tɔ min bolo silamɛya ka ɲɛma sigi cogo filanan filɛ e min bɛ ɲɛmaya la ni ko nin tɛ karasa ka kɛ ɲɛma ye a bɛ kɛ ɲɛma ye ni e tɛ ale de bɛ kɛ ɲɛma ye bon cogoya sabanan an y'a fɔ cogo min alimusawaratu ahalil hali wal aqdi ka ɲɔgɔn sawara komi umaru bul katabi fana y'a kɛ cogo min abubakari sato de ye umaru yira umaru fana fatutɔ a sɔgɔra sana ka fatu a ye mɔgɔ 6 tɔmɔ ciden ye seereya kɛ mɔgɔ minnu ye k'u bɛ don arijanna kɔnɔ a y'a sɔrɔ 4 in fatura 6 de tora sisan donc ni umaru yɛrɛ bɔra sisan 6 de bɛ to bon umaru fana y'a ka ko sɛnbɛ o 6 de la a ko nin fatura aw mɔgɔ 6 min ni ciden fatura jɛn bɛ aw kɔrɔ a ye seereya kɛ k'a bɛ don arijanna kɔnɔ aw mɔgɔ 6 de ka ɲɔgɔn ye n'a bɛnna mɔgɔ min na aw mɔgɔ 6 la a k'o kɛ ɲɛma ye o mɔgɔ 6 in na u fana taara bɛɛ usmana bunafana kan o kɛra ɲɛma ye nin cogo de la bon lahala jolina
anyi sabana de foninye nanina al inqilab silamiya sariya ke cogotoye ni mugo min kera sababu aye kude tanke asigira silamu ka bom jama min be jamana kono ujenana aka sigiye ujenana aka nyema yayi hari na cogo manye tanka ye palashi soro jama jenanai aye abanna amta fo na cogo manye anta to an kunna de tanki aye inqilabu ke silamiya koni te so mai ka inqilabu ke de min ni mugo min nyake ka kude tanke nimbe aya faga ka boy uba aya ge ka boy asigira jama min be jamana kono jenana ye ka toye ambe to ko nyema de do ambe to ko president de nyema de do ambe to ko ante boako parce que na ambora ko ale de place soro marafo be ale de bolo bombu ba ale de bolo an ko anta to jamana be ke cogodi ha wodi ato silamiya sariya ko hari ni min na cogo manya te na ye kude tanka ye place soro jama jena na ye ko akato ya njena na ka nyema ya yete ambe to ko president de do hadisa munun fora president ni nyema bonyali la ubaka de sunna mo be de benan ninka abe sunna kitabu bela al inqilab abe sunna kitabu bela kitabu be kuma mana hajun ahli sunna wal jamaa ni fama min nana ninna tola ko nunun te president yesa nunun te nyema yesa esira na to yere nyan ayi tanke harin na yakude tandike asigira akordera ko president de do nyema do donc silamiya sariya ka nyema na to de fulen ni donc wode yato ako abubakar kofe aka woshiya nana aka woshi nana aka woli la ahadi nana ayenya mara ko kon kofe min ka sigminye abu hafs umar ibn al-khattab faragama allah bihi unuf al-kafarati al-mulhidin munu nye kafiru kan na gelu danteme bagaw jenge kafiri jengeno ala yunuf onan nun treke no umaru ye wa khama tuqatan wal munafiqin min ewa danteme bagaw yani munafiqun ayu ewa ukatasuma faga wastawalla ala al-mamaliki saraqan wa kharaba awa umaru yim marasro jiya ewa tilebin ani jiya koro aya be mara wa humilati ilayhi qaja'in al-amwal min shayr al-ighlim bodan wa qurban min jiya mara nafulu be yoromuro jiya fantanani na yoromin kasrala yoromin kajala aben nafulu farla nyugon ka kanadu umaru madina fa farragaha ala wajhi sarayi wa sabil mardi aya nafaqati silamiya sariya nafaqati tugula anin nafaqati tugu min ala be jenay summa lamma mata shahida tumami umaru fana fatura shedu suyala parce que fa fana faqara mihrabila hembali mo nyode fo ni mo ko nebe joni tinya de kan ndina tinya do ko jugute yenela shika yere la ite tinya ka fo munafiqun kana ne juguya bidiya kadi munu nye kana ne juguya nkake dawa kela islamiya kono jugu kana yenya munafiqun kana juguya bira mo kana juguya na be kabbe shika yere la ite dawala umaru sogora mihrabi de la uya faga asogora mihrabi de la tumami afatura sheikh sulaiman wa qad asa hamidan ajma sahabatu min al-muhajirin wal ansar ala khilafati amir al-mu'minin usman ibn affan radiyallahu anhu tumami minye umaru fana sheikh suyara umaru nyana mayara atanune tumami afatura muhajirin wal ansar u farla nyogon ka usman ibn affan ke khalifa ale fana shahidu dar aka so ka shedu su uya ale fana faga aka so kono na dela khawariju abdullah ibn saba ale ka faga le sababu boro dela yahudiya de do silamate yahudiya de do aya yireke silamai ka do silamau cela kana eskorye ni munafiqiyan wala madina kono la na tara giremi na asigira au kerefe abi usman lagose ka togotiya mais aya soro madina seba nyuma de be amado yoro soro wulula amado yoro soro wulula de na sigira min kerefe ko be usmana to ko tinya be wuli ka sigilen toy wuli e mu'mini dafale onde amado yoro soro a wuli la kata misra atara misra
a y'a sɔrɔ kawariju dɔ bɔ o yɔrɔ la ni a taara gɛrɛ min na a bɛ usumana tɔgɔ tiɲɛ a b'a lagosi a ma nin yɔrɔ ɲɛ dɛ a y'a kɛ ten fo a ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ o yɔrɔ la a ye jamakulu dɔ sɔrɔ ka fara a kan ani olu de wulila u nana madina u nalen madina u taara usumana fɛ sɛba minnu tun bɛ a y'a sɔrɔ hiji wagati de la sɛba caman bɛ hiji yɔrɔ la minnu tun bɛ madina u taara usumana fɛ ko min filɛ nin ye an b'a fɛ k'i defa a ye usumana ko ayi a kana joli bɔ dɛ ninnu ne ɲana ninnu nana faamu ɲini de la i b'a sɔrɔ ko dɔ b'u bolo u ma faamu u bɛ nin kuma ɲɔgɔnya donc an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min a kana kɛlɛ kɛ u nana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya dɔw de la dɔrɔn olu fana y'a yira jama la u y'o de yira sɛbaw la k'olu mana kɛlɛ ni fagali la olu nana de dɔrɔn n'u sumana ka kow dɔ yira ɲɔgɔn na bon sɛbaw taara sigi u hakili sigilen olu ɲana kɛlɛ tɛ foyi tɛ hari minnu bɛ mari hakili sigilen taara sigi bon ni mun sumana unu hakilinaw dɔw nana u ye fɛn o fɛn fɔ sumana ya bɛɛ jaabi bilaji la u ma don yɔrɔ sɔrɔ a la u ye kuma fɔ ni hakilina jugu ni hakilina ni ko ɲagamile u sumana ya bɛɛ jaabi u sagira u ma don yɔrɔ sɔrɔ u sagira u sagitɔ u bɛ sira la ka taa u ko n'an taara nin cogo la an nalen ma fɛn ɲa dɛ an ma foyi ɲa an ka sagi ka taa ma u sagira kana o de la ka taa sigi a ka da la tuguni bon toujours sɛbaw ɲana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in de bɛ u sigira usumana da la sɛbaw t'a miiri ko wɛrɛ bɛ su kɔnɔna la dɔrɔn u y'a dɔn sɛba minnu bɛ madina a y'a caman sɔrɔ hijirɔ de la minnu bɛ madina olu fana sinɔgɔra u hakili tɛ ko la u donna usumana k'a ka so kɔnɔ u y'a sigilen sɔrɔ a ka kuranna b'a sen kan u y'a minɛ k'a kantigɛ o de y'a to bunkasiri fɔ a fana ma ko a ka so sedi so u y'a faga a ka so kɔnɔ nin cogo da la k'a to a ka kuranna kalan na fakasal islama iriyasatan hullatan sabiqa usmana fana a ye silamɛw minnu ye ɲɛmaya complet min dafalen don a y'o siri silamɛya la wa mutadati da'watu fi sahil iqlim ala irkhabil ibadi hujjatallahi albaligha a fana ye dawayin a y'a banba ka dawayin fɛsɛ ka hujja bangale ko jɔ ala ka jɔnw kan fa jahara al-islam fi masariq al-ard wa magharibaha silamɛya bangera dugukolo tile bɛ na tila bonyɔrɔ bɛɛ wa alati kalimatullahi wa jahara dinuhu ala ka kelima la ilaha illallah u taara kelima bɛ sanfɛ ala ka diina bangera wa balagatil millatul hanafiyatu min adaillahi qayyatan ma'aribaha silamɛ diina min filɛ diina min jɛngɛna ka bɔ galon diina bɛɛ ma a y'a ka sago sɔrɔ kafiru kun ni ala ka jugu kan wa kullama alahu ummatan intakhalu ila man ba'dahum sɛbaw kɛra de n'u nana nin jamakulu kɛlɛ ni ya aw sɔrɔ mɔgɔ minnu b'aw kɔfɛ u bɛ taa u fɛ summa alladhina yulunahum min al-utati al-fujar n'u ye aw kɛlɛ u y'aw sɔrɔ minnu b'aw kɔfɛ u bɛ taa olu kama n'u ye olu fana sɔrɔ minnu bɛ olu kɔfɛ fajiru ni kannagɛrɛ u bɛ taa olu kama u b'u sage imtisala li qawlihi ta'ala u ye nin bɛ kɛ mun kama ka ala ka aya ka baara kɛ n'a ye ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum min al-kuffar ni ala ko mu'minun aye mɔgɔw kɛlɛ minnu bɛ aw kɛrɛfɛ kafiru la fɔlɔ wali yajidu fiikum khiljatan u ka gɛlɛya sɔrɔ aw la dɛ wali yajidu al-kuffaru minkum khiljatan alayhim fi qitalihim fo kafiru ka sɔrɔ a dɔn aw la dɛ ko a ka kɛlɛ ka giru kan ya dɔn wagati sera sisan tuguni wagati sera donc bunkasiri nin fana aya tɔ la ayiwa a b'a fɔ a fɔlɛ dɛ a ko tuma min silamɛw tun ka ɲi salafu salihu tun bɛ ala ta kan u bɛ ciden ta kan ala ɲɛ siranya dir'u ma u bɛ ala ɲɛ siranya kan u ye diɲɛ mara mais ni ala sɔnna dirisi wɛrɛ an bɛna kuma o kan mais a ko mais tuma min masakɛw kɛra diɲɛ ta nana masaya de la masakɛw kɛra u haminɛniw yɛrɛ de ani seju ani ɲɔgɔn kan kɛlɛ ayiwa kafiru tamakɛla siramaw la wagati de u kɛra sara u b'a bɔsiw ma de dugu bon ni ɲɛma min nana o sagira ka taa salafu taama o bɛ dugu ninnu minɛ
ni nyema wure nana len nola asugura la ni jume usugura le nyogon kele kafiru bure ke pretune silamia kera ni chogo de la safu ambilla halamina ni ala sonna dresure amba ka kuma tofo nunu kakata ani nafa munum bala ko prepare latige subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سورة التوبة آية كم أنتم شيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعلى ثلاثة الذين خلفوا إلى آخر الآية ni haribi an konni aya be Kabu bin Malik rahimahullah ana katto nyogon fulaka kibariyala qala Kabu fa wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'mati qattu Kabu ko alaman nema ke aleka abada bada an hadani lil islam ala kelen ko fe kale kanda kata silamiyama anye dati fo bi ni minye hijira bakele ani kemenani ani binani ani saba shahru rabi'u shani hijira sankalo nani na bisunyo mugani woro nade miladi nasarau kajjate bafula ani mugani kele sankalo tani fulana bisuin beke o foloye ambe dawda bugu masjid razaqo ambo kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا ثلاثة الذين خلفوا أنكو كابو كاكوما وطو أقوال من نيمك عليك أبدا على كيلين كوفي كالي كاندا كاكي سلامي أعجم في نفسي من صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ ko ala kelen ko fe kale kanda ka ke silamai o nema ni o borala ko ala man nema ke ale ka kateme ayeti nyami fo cidenye abdo alla akuna kajabutuhu fa ahlikan kama halaka alladhina kajabuhu ko ala ya lekisi na magalonti ge cidenye na be halaki ko mi munu nye galonti ga yulu halakira chogome فإن الله تعالى قال للذين كذبوه حين أنزل الوحي شر ما قال لآبي كم من يقالون تيجي كو